Malien foli ani tanu ama kan ngere kan nyisi maliden kelengela bela jelema kalodoniya biye arabaye mi talike je kalo kletan durudo samba flamoga alen woro bamana kan kuna foni sensuruno ni olo watu sele oma ladira kono mi lase oma nos media bololo sera bela jelen sanfɛ anga YouTube Facebook ko kata se TikTok ma ama fa ko aga jaw partager ko sebe femato plateforme mi saka fanga basoro chuko me am saka kuna foni nyuma tagadi oma sangani wate bela jelena na fo yan kalega chuko mina anga ledu kono Hogum kono balodana mali fintikela ko wulika jo sabati buguni marabolo kono kerengere ma mimi talike kajana hogum kono ni ataka jetemina ka beni kunu tarata ye mimi talike jekalo kle tan aleni nani samba flamuga an woro mali fintikela ko mission bodo sabati mission min kera sababu anga sanfe kalege den chaw ni duguma kalege den chaw yu fanga fara nyonga ko bolo di nyoma wulika jo sabati raka nyasi jatika wala tikela mo ka bazi bado ko meno mingu sigileno e kadunga fo kajana no be buguni marabolo kono hogum kono gosil wala taraka nyasi uluma identifier len ko fe ka yira ka foko ne jati wala tigala moy anye ma chama bar so me jati wala tigala moy ulu kono gosira wati kele na fam metalike uga minen chama bana nu ka material logistique chama ye me metalike uka taji uka tase uka marama minen jugu mara yoroma anyo bela jele ngoni dangareke ulula me wati mena fobi hogum kono mission kele men to me ana odeye fe mato anga sega objectif atteint fe kanjana marabolo kono objectif ko ni bela jele ngoni atena kajana marabolo kono kadaka wulika jomin sabatira bawo kadaka anya ka domi be ga sababu sa amisaka fanga yara di chukomina ogum kono anya yira wala ka fami watmina fabini ata jetemne kuna funun dilen ko fe ama anya wulika jo sabati ka sega fera bela jele ntige ka yira ka fo ko population ye kuna funu mindi ko kuna funu mitali ko soba bawo kadaka population gelenga wulile kesa ogum gelengono andarala ka donga fa ko be chukomina saka lu ko fe o kara sababu ye manifin digala ko ni wulika joba sabati kajana marabolo kono min kera sababu ye sai kadunga foka seka dangareke jugu ma chamana munun galno kulabe ni fera cha jugu ka foko bina bingana wala taka nyasi buguni marabolo konnama kerengere ma dugu min namba fama ko kajana nantoro kuna fonin kele ngona tisa amala done buguni antoro o momoni no wulika jola yin tuguni buguni mara yin kono no uga dugu mi fana be no nabe duguni mara kono namba fama ko kori no oye kekoro marabolo fana kono anya soro jatiga wala tigala mo keleno ku daga yoro do fana nayno o ga dagali konnana o keleno ga fera bela jelen tige ga sika ma do ko ni soro ga sika fa kube olu fara u yara kan chuko mina nga o ko la je konnana sa malifin tigala ko ga wulika jo sabatila ikado femme telega nga sanfe pangurun tigala mo olu ko ni surveillance ko ni do o ka kamme kado sika sika bela jelen ko fe feran dabali bela jelen sigilen ko singa anana do sango numa ko falo o bien placer le no ani anga je nyon ke o ka bara konnana no bi teleke afrika koro nga bulli nyama kono andana kana feratike buguni marabolo kono tuguni kaseka numa ko volon fana neutraliser o kara mi metalike bi yere no obe bi araba je kalo kletan anin duru samba flamugan woro anyo ko sigisinga o hogum kono ikado nga fo anye wuliga jomu sabati bilan provisoire la tiga wala tigala ma chama boyango munun gon nin tora alla ni watina ansara ka seba sor munun ka jugu goni ko bolla fembe la jelen gon tien o wuliga jokono ni metaliga bilana anye joma bi saba anin ko boyango olu koni ya nyini ka fa ko bi bolinge ka nga fa tega koni kera olula kulu nyana mamine dugumi fana be no namba fama ko domba ni alebe ikado nga fo murula marabolo kona ni murula manja nyogona tin ko sebe mi metaliga jatiga wala ma tan boyango ikado nga fo anye olu koni bela jelen fana soro kulu neutraliser o dugu fana na o watikele na uka moto saba boyango anyo bela jelen ngoni mine kaseka nani o yechugo mina ko récupérer o gumu gelen ngono an continue na kaseka artisazu goni ke artisazu kono ikado nga fo ma chama were fana no ka element nyemunu mu yanyi ka fo ko bi boli olu bela jelen ngoni soro la kaseka o jo anga fintikala ko koro chugo mina fintikala ko ateka olu bela jelen o gumu kono sebude tamadoro ka bi jamana denkele ngala bela jelen la kondonia ko anga continue kaseka kuna fonu ndu ma chugo mina dana kono ina fa lanyi na jamana do fa chugo mina ba ka da kanga kuna fonu mi ka sababu yi ikado fintikala ko ka baraw umugo bala chugo mina kaseka ke o baraw bela jele meseka sigisinga femba tu jatiga wala tigala ma nu udeme bago be janjugo mina kaseka ko feraw tige kanyasi mali jamana ma o ko bela jele meseka dansara ka chugo mina amido mina fa bi ay kuna fonu mun soro o kuna fonu kelen ngono anga nyogola bola mi ni bela jele ma do lamini samake ni do ba don ko klaba ikado kunu mime talike ale koni welela kaseka bla manade depot la kadaka ayibulika jo mon sabati circulation na ani mado kon nana kana senyoma o wulika jo kono sa ikado ngafo mime talike anga communication procureur ale koni ya wele kan nyinga dala ka na boka daka dogal man chama na bo ko ngono anini mako falen kele nga nyon soro circulation no
Ogum kono sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ a yirana k'a fɔ ko a kan ka bila mana de dépôt la a bilala mana de dépôt kɔni na kunu ka d'a kan n'i y'a ta ka jateminɛ waleya min kɛra waleya cɛjuguyara kosɛbɛ o de kɛra sababu ye i k'a dɔn a bilala mana de dépôt la an bɛ waati min na fɔ bi nka a bilalen kɔ mana de dépôt la a yirana k'a fɔ k'a ka kiiriw kan ka se ka tigɛ ka bɛn ni fɛn min bɛ tali kɛ septembre kalo yɛrɛ nata ni ala ma basi kɛ o ka kan ka bɛn a ka kiiriw tigɛli ma an bɛ waati min na fɔ bi an ye kunnafoni min sɔrɔ Mali aéroport international Modibo Keita la agent de sécurité maa 12 bɔyanko olu kɔni minɛna suyɛniko wale la minnu yɛrɛ k'a fɔ k'u y'a ɲini ka maa dɔw ka koli kɔni suyɛn an bɛ waati min na fɔ bi olu kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni minɛna k'u bila kiiritigɛlamɔgɔw ka bolo kan yanni fɛɛrɛ ka tigɛ ka se k'u ka kiiriw kɔni ka olu tigɛ an bɛ don min na fɔ bi an ye kunnafoni min sɔrɔ n'an tora kunnafoni kelen kɔnɔ an bɛ taa Tɔnga fagali wale kura tara tuguni ka ɲɛsin Tɔnga dugu ma n'an taara Tɔnga marabolo kɔnɔ an b'a ladɔnniya k'a fɔ Tɔnga ale bɛ Tombouctou de fɛ an bɛ waati min na fɔ bi jatigɛwale tigilamɔgɔw kɔni nana ka se ka n'a ɲini k'a fɔ ko bɛ dugudenw dɔ kɔni papa kosɛbɛ o hukumu kɔnɔ an b'a ladɔnniya k'a fɔ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ Abulaye Mahamudu Tanja ni bɛɛ lajɛlen b'ale dɔn ni Badu Waleyi i ka dɔn k'a fɔ ale ye Busew ka ɲɛmaaba ye ka bɛn ni ntɛnɛndon ye min bɛ tali kɛ juillet kalo tile 13 san 2026 i ka dɔn k'a fɔ jatigɛwale tigilamɔgɔ dɔw kɔni minnu bugɔnna ma tigɛ ma dɔn olu nana ka na bɛnkanni kɛ ka ɲɛsin Badu kɔni ma ka se k'ale kɔni bonɛ a nin na o hukumu kelen kɔnɔ an b'a ladɔnniya k'a fɔ n'i y'a ta ka jateminɛ nin waati laban in na jatigɛwale tigilamɔgɔw ka wulikajɔ sabatira Tɔnga marabolo kɔnɔ kosɛbɛ bawo ka da u bɛ fɛ ka na dugudenw kana u papa min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ Mariyamu ta kɔfɛ ale ni ka taa se Mariko ale fana ta kɔfɛ o hukumu kelen kɔnɔ min bɛ tali k'u ka mandarasa ɲɛmaa dɔ i ka dɔn k'a fɔ o fana y'i ta sɔrɔ a la fo ka taa se chauffeur dɔ fana olu bɛɛ lajɛlen kɔni fagara fagacogo kelen na jatigɛwale tigilamɔgɔw bɛna ka na wulikajɔ mun sabati ka ɲɛsin Tɔnga dugu kɔni ma sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na o hukumu kɔnɔ an b'a fɔ autorités ye u k'u hakili to Tɔnga la kosɛbɛ fɛn b'a to Tɔnga dugudenw bɛ se ka bɔ ni degun ani gɛlɛya kɔnɔ cogo min an bɛ don min na fɔ bi an ye kunnafoni min sɔrɔ Kalabankorokaw fɛ yen nɔ bandi jugu dɔw bɛ yen minnu y'a ɲini k'a fɔ k'u bɛ sigidadenw kɔni ka bagali kɛ olu ma o bandi maa dɔ kɔni tɛgɛ nana ka na kɛ olu la an ka lapolisilakaw fɛ bawo ka da k'a yirana k'a fɔ ninnu ye maa minnu fana k'a fɔ ko sami kɛra u la kabini waati jan k'a fɔ k'u bɛ suyɛnni wale sabati ka ɲɛsin mɔgɔw ma ni maa kofɔlen 2 kɔni minɛna i ka dɔn k'a fɔ u ka suyɛnni walew de la o hukumu kɔnɔ a yirana k'a fɔ k'u ka wulikajɔ kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka mɔgɔw bonɛ o bolola fɛn na cogo min na min bɛ tali kɛ pistolet 2 nana ka na u bolo n'o bɛ tali kɛ an ka artisanat pistolet kɔni na o nana ka na ni maa kofɔlen 2 bolo Kalabankoro commissariat kɔni ye wulikajɔ sabati ka se ka yelen kɔni jɔ nin ko in bɛɛ lajɛlen kan fɛn ma to maa minnu ka wulikajɔ yɛrɛ sabatilen don nin wulikajɔ cɛjugu ma ka ɲɛsin dugu ni dugudenw ma ka se ka tigɛ k'u la cogo min na k'u bila kiiri tigilamɔgɔw ka bolo kan an bɛ don min na fɔ bi an ye kunnafoni min sɔrɔ o kunnafoni kelen kɔnɔ an ka kalanso min bɛ yen nɔ n'o ye sanfɛ kalanso ye n'o bɛ tali kɛ faculté des sciences et des techniques olu ye baara bila kɛ tile 3 bɔyanko ka d'a kan k'a fɔ k'u jɛɲɔgɔnkɛ dɔ n'o nana ka na faga ka bɛn ni juillet kalo tile 10 san 2026 ye u ka communauté kɔnɔna na o hukumu kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ n'i y'a ta ka jateminɛ nin ko in bɛ sen na kabini juillet kalo tile 13 ka n'a bila juillet kalo tile 15 la u bɛ baara bila kɛ o hukumu kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ n'i y'a ta ka jateminɛ min bɛ tali kɛ sanfɛ kalanso in na n'a ma ɲɛ ko AYM kɔni o cira mais nin wulikajɔ in na hali sisan i ka dɔn AYM cilen kɔfɛ hali sisan wulikajɔ bɛ ka sabati ka ɲɛsin olu ma sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na ka se ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ bawo ka d'a kan Mali ɲɛmaaw kɔni ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka se ka AYM kɔni disu ka bɛn ni i ka dɔn waati jan ye kabini i ka dɔn san 2024 AYM kɔni disu la nka n'an fɔra ko AYM disulen kɔfɛ AYM tɛ yen foyi tɛ yen bilen ko waleya bɛ ka ta ka ɲɛsin olu ma sanga a n'a ka waati bɛɛ lajɛlen na ka se ka bagabagali wale ta ka ɲɛsin olu ma fo ka taa kɛ fagaliw nana ka na bɔ a la ka d'a kan kalandenw olu ka bɛnbaliya kɔnɔna na ko fɛɛrɛ ka tigɛ fɛn ma to nin ko in bɛɛ lajɛlen bɛ cogo min na fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen ka sigi sen kan fɛn ma to mɔgɔw ka se ka bɔ i ka dɔn k'a fɔ ni waleya cɛjugu ninnu kɔnɔ bawo ka d'a kan n'i y'a ta ka jateminɛ olu ye nin bɛnkanni wale min sɔrɔ o kɛra sababu ye sa olu kɔni siranna kosɛbɛ bawo ka d'a kan u b'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen ka tigɛ fɛn ma to mɔgɔw bɛ se ka bɔ nin waleya cɛjugu ninnu kɔnɔ cogo min na an bɛ don min na fɔ bi an ye kunnafoni min sɔrɔ n'an tora kunnafoni kɔnɔ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ colonel major Kasim Goita i ka dɔn k'a fɔ ale ni ka taa se docteur Kalilu Dunbiya ani u tɔ maa caman u ka avocat kɔni ye wulikajɔ sabati i ka dɔn k'a fɔ minnu ye a ɲini k'a fɔ k'u bɛ fɛ ka dafiriw kɔni kɛ ka bɛn ni san 2021 ye k'a ɲini k'a fɔ k'u ka projet kɔni bɛ kɛ nka an bɛ waati min na fɔ bi jamana ɲɛmaayaso kɔni ye projet annulé k'a yira k'a fɔ ko ninnu ka projet tɛna kɛ nin waati in na bawo ka d'a kan kiiri waatiw olu ma se an bɛ don min na fɔ bi an ye kunnafoni min sɔrɔ bawo ka d'a kan n'u ka fɛn min ye kiiri yɛrɛ ɲini ko fɔlɔ u ka kiiri to tigilamɔgɔw fɛ i ka dɔn k'a fɔ u ka avocat kɔni nana ka na dossier kɔni bila i ka dɔn nin waati in na jamana ɲɛmaaw kɔni min ye fɛn bɛɛ lajɛlen kɔni résultat an bɛ don min na fɔ bi an ye kunnafoni min sɔrɔ n'an tora o kiiriko kunnafoni kɔnɔ min bɛ tali kɛ Ben le cerveau
ale ka kiiru kɔni dati bilala i ka dɔn k'a fɔ kabini juillet kalo tile 27 san 2026 ye an bɛ waati min na fɔ bi Ben Le Cerveau ka kiiru tigɛlen bilalen k'o kɔnɔ a ka kiiru kan ka kɛ don min na an bɛ don min na fɔ bi n'an tor'o kɔnɔ min bɛ tali kɛ kiiriko kɔnɔ hali sisan min bɛ tali kɛ Komanda Dawuda ale ni ka taa se Arasi Baci olu fana ka kiiru programmenen don i ka dɔn k'a fɔ kabini utu kalo tile 3 ye ka n'a bila utu kalo tile 10 san 2026 Mali jamana kɔnɔ olu ka kiiru fana kan ka se ka tigɛ o hukumu kɔnɔna na an bɛ don min na fɔ bi an ye kunnafoni min sɔrɔ nin bɛ dansigi an ka bi bamanankan kunnafoni na an ye min sɔrɔ ka di aw ma ladiriya kɔnɔ min labɛnna Nɔsi Media ɲɛmaaso fɛ ka lase aw ma ladiriya kɔnɔ an b'a fɔ ko ni Ala ma baasi wɛrɛ kɛ sini kunnafoni kura minnu mana bɔ jamana kɔnɔ jamana kɔ kan an b'olu bɛɛ lajɛlen ta k'o di aw ma ladiriya kɔnɔ nka yan'o cɛ an b'a fɔ aw ye ko aw ka an ka jaw a k'o partage kosɛbɛ fɛn ma to kunnafoniw bɛ se ka se u seyɔrɔ la cogo min na an ka se ka layidu fana layidu min b'an bolo an ka se ka kunnafoni kura ta k'o di aw ma o tɛ ɲɛ foyi la fo n'a kɛra aw bɛ ja minnu ka olu cari o bɛ kɛ sababu sa an bɛ se ka nin kunnafoni bɛɛ lajɛlen ta k'o di aw ma ladiriya kɔnɔ an b'a fɔ aw ye ko aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na aw kan bɛn kunnafoni kɛnɛ tako wɛrɛ kan sukurani